ɲanamini walima tir ni tubabukan nama wele vertige. Ni video na mina ɲɛfi kunba minnu bɛ se ka to ni ɲanamini bɛ se ka adamaden sɔrɔ. Ka d'a kan bana don a bɛ se ka cɛw sɔrɔ a bɛ se ka muso fana sɔrɔ hali denmisɛnninw yɛrɛ fana a bɛ se k'o fana sɔrɔ. Tamasiyɛnba minnu b'a la n bɛn'o ɲɛfi ani kɔlɔlɔ minnu b'a la o t'a bannen fana ye video in laban na n bɛna ɲɛfi e bɛ se ka min kɛ walasa ka kisi ɲanamini ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn fila min n'o fɔ ye e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko ɲanamini b'i sɛgɛn kuma bɛɛ ko kuma bɛɛ i bɛ ɲanamini i kan ka min kɛ walasa ɲanamini bɛ dabila miniti fila dɔrɔn a man jan yɛrɛ miniti fila dɔrɔn o kama e ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka da video nafa kan an ka daminɛ. N ka foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la n'i ye nin video in kɛ ka d'a kan ɲanamini bɛ ka mɔgɔ caman sɛgɛn kosɛbɛ a bɛ cɛw la a bɛ musow fana na a bɛ se ka denmisɛnninw fana sɔrɔ ni adamadenw ta 15 ka se fo 30 kɛmɛ sara la olu t'u ka diɲɛnatigɛ ka ban fiyewu ka sɔrɔ ɲanamini ko m'olu minɛ hali n'a kɛra siɲɛ kelen walasa k'a fɔ ko ɲanamini bɛ adamaden na fo n'a y'a sɔrɔ i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min wagati min na i bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ o yɔrɔ in bɛ kɛ i b'a fɔ a bɛ ka munumunu i jɔlen don yɔrɔ min na i b'a fɔ dugukolo i b'a fɔ o bɛ ka munumunu walima hali ni sanfɛla i b'a sɔrɔ a kelen i b'a fɔ sanfɛla bɛ ka munumunu walima fɛn minnu b'i yɛrɛ kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ olu bɛɛ bɛ ka munumunu i yɛrɛ bolo kɔni mais n'i ye mɔgɔ tɔw ɲininka i b'a sɔrɔ foyi tɛ yen nɔ nka e kɔni bolo i b'a sɔrɔ nin bɛɛ bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ nin si yɛrɛ fana tɛ ka kɛ o bɛ sɔrɔ fɛn caman caman de fɛ i bɛn'o dɔn tagalen ɲɛfɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ɲanamini sugu ka ca nka n bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ nin video in kɔnɔna na nka tamasiyɛnbaw bɛ yen n'i y'olu yɛrɛ la i ka da la k'a fɔ ko ɲanamini b'i la o tamasiyɛnba o dɔ ye mun ye fɔlɔ i b'a sɔrɔ i yɛrɛ bakun i b'a sɔrɔ i bɛ munumunu a dɔw la i b'a fɔ i bɛ ka munumunu i yɛrɛ da la n y'a fɔ cogo min na i b'a sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ ka munumunu e yɛrɛ bolo nka i ka dɔn k'a fɔ munumunu o bɛ kɛ o ye dɔ ye a dɔw la fana a bɛ kɛ i b'a fɔ i bɛ ka taga ɲɛfɛ ka segin i tɛ to yɔrɔ kelen i b'a fɔ i bɛ ka taga ɲɛfɛ ka segin i b'a fɔ balançoire bɛ cogo min na i b'a fɔ an b'a wele funuso i b'a fɔ i sigilen don kan walima i jɔlen don kan i bɛ ka taga ni ka segin kɛ o ye dɔ ye o y'a tamasiyɛnba dɔ ye walima i bɛ se ka kɛ i bɛ yɔrɔ min na a bɛ kɛ i b'a fɔ i ka bin kɔlɔn de kɔnɔ walima dingɛ kɔnɔna na i yɛrɛ bolo donc olu ye tamasiyɛnba ye n'i y'olu yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ ɲanamini bɛ yen nɔ nka ɲanamini fɛn caman bɛ se ka na n'a ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo caman na ɲanamini dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele les faux vertiges olu bɛ yen nɔ i bɛn'o dɔn ani ɲanamini centrales bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ cogobaw n'a bɛ sɔrɔ tulo kɔnɔna yɔrɔ soden dɔw fɛ n'i bɛn'o dɔn n'an b'a wele oreille interne nka ni a ser'olu yɔrɔ ma fɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka fana fara tamasiyɛn ninnu kan an bɔra ka tamasiyɛn minnu fɔ o dɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ kunkolodimi a bɛ se ka kɛ fɔnɔ nege a bɛ se ka kɛ fɔnɔ fana ye a dɔw la i b'a sɔrɔ tulo o bɛ mankan bɔ a dɔw la yɛrɛ a bɛ se ka na ni tulo girinni ye tagalen ɲɛfɛ ni a ma furakɛ joona wala ka d'a kan ninnu bɛɛ ye tamasiyɛnba ye n'i y'olu yɛrɛ la ka fara ɲanamini kan olu bɛɛ ye dɔ ye min bɛ se ka sɔmi la k'a fɔ ko ɲanamini b'e la nka i ka dɔn k'a fɔ ɲanamini a bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman caman fɛ n bɔra ka fɛn minnu fɔ nka i kana sɔn cogo si ka ɲanamini yɛrɛ a bana ani fɛn wɛrɛw k'olu ɲagami ɲɔgɔn na ka d'a kan dɔw bɛ yen nɔ donc n'an b'a wele les syncopes walima malaise vagal olu ye fɛn ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ni tension jiginna balila ka jigin kojugu walima ni dusukun sumayara a dɔw la i b'a sɔrɔ ɲanamini bɛ se ka na voilà donc n'olu kɛra a dɔw la a bɛ se ka banabaatɔ de bɛ se ka bin a dɔw la banabaatɔ bɛ se ka kirin nka tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka wuli mais n'i y'olu kɔni ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona kɔn ka k'a ma nka fɛnba minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲanamini surunya adamaden na olu ka ca kosɛbɛ o fɛnba fɔlɔ o ye min ye a dɔw la i b'a sɔrɔ tension bɛ se ka bali ka jigin ni tension balila ka jigin o bɛ se ka na ɲanamini sɛgɛ banbali o bɛ se ka na n'a ye jɔrɔ kojugu o fana bɛ se ka na ni ɲanamini ye bana dɔw bɛ yen n'an b'a wele infection n'o ye bana yɛlɛmataw ye n'olu don adamaden sɔrɔ walima kɔnɔmaya ɲanamini bɛ se ka na o fana kɔfɛ sigɛrɛti gulɔ dɔrɔgu o min kojugu damatɛmɛ kojugu o bɛ se ka na n'a ye joliko dɛsɛ fana bɛ se ka na ni ɲanamini fana ye sukaro mana dɔgɔya joli la olu fana bɛɛ bɛ se ka na ɲanamini nka olu ɲanamini ninnu an b'olu wele des faux vertiges maintenant olu ɲanaminiw bɛ kɛ a dɔw la après a bɛ tila ka tɛmɛ tuguni wala ka sɔrɔ a tɛ kɛ ɲanamini kuntagalajan ye n'i y'olu fɛn minnu n'i y'olu fɔ sisan nɔ n'i y'olu ɲɛnabɔ k'olu banaw furakɛ dɔrɔn ɲanamini bɛ dabila nka i b'a sɔrɔ ɲanamini fana yɛrɛba bɛ yen nɔ n'o ye ɲanamini yɛrɛ ye n'an b'a wele les vrais vertiges o ɲanamini yɛrɛ o bɛ yen nɔ o bɛ se ka sɔrɔ sira caman fɛ donc dɔ bɛ yen nɔ fɔlɔ n'an b'a wele les systèmes périphériques maintenant o dɔ bɛ se ka sɔrɔ périphérique fɛ cause périphérique o cause ninnu n'o ye fɛnw ye minnu bɛ se ka sɔrɔ tulo kɔnɔna fɛ n'an b'a wele oreille interne wala n'o ye tulo kɔnɔna soju yɛrɛ ye tulo kɔnɔna soju ka d'a kan n'i ye tulo ta k'a lajɛ kɛnɛmala bɛ yen n'an b'a wele oreille externe cɛmancɛ bɛ yen n'an b'a wele oreille moyenne maintenant kɔnɔna bɛ yen n'an b'a wele oreille
interne oreille interne na o ye cloden soju no ye adamaden yɛrɛ jɔla o de b'a to fana ne bɛ se ka jɔ i sen kan i b'a fɔ ne jɔlen filɛ cogo min na ne ka sɔrɔ ma taa kɛrɛ ni kɛrɛ kan donc n'a sɔrɔ o tɛ donc ni bana y'o yɔrɔ minɛ walima fɛn yɔrɔ sɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ɲɛnamini bɛ na kosɛbɛ donc ni i k'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ nka o bɔlen kɔfɛ fana dɔwɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'an b'a wele centrale vertige d'origine centrale o vertige d'origine centrale o caman na o bɛ nerfw de sɔrɔ donc neurologue ninnu minnu ka baara ye fasa furakɛw ye olu de bɛ o furakɛ kosɛbɛ. Comme y'a fɔ cogo na ɲanamini suguya ka ca ɲanamini suguya ba saba min'o fɔ e ye min ka ca kosɛbɛ mina kelen fana fara o kan mais suguya ba saba min n'i kan k'o dɔn o ye le vertige positionnel parasthésique bénin donc o ye ɲanamini min ni i sigilen yɛrɛ ma walima i joli yɛrɛ ma ni girinna k'i kunkolo yɛlɛma i b'a ye ɲanamini bɛ daminɛ mais ɲanamini min don a bɛ kɛ ka se seconde damadɔ ma seconde 60 a cayalenba o ye seconde 60 minute kelen ɲɔgɔn na a dɔw la a bɛ tila ka tɛmɛ tuguni nka fɛn wɛrɛ bɛ se ka fara kan tuguni i n'a fɔ fɔnɔ negew kunkolodimiw hali fɔnɔ olu bɛɛ bɛ se ka fara kan nka ale bɛ sɔrɔ oreille interne de fɛ kosɛbɛ walima nerf bana ninnu a bɛ se ka sɔrɔ olu fana fɛ a dɔwɛrɛ min ye n'o ye filanan n'o ye la maladie minière la maladie minière ninnu olu fana bɛ se ka kɛ maladie minière a caman na i b'a sɔrɔ tulo adamaden tulo i b'a sɔrɔ tulo ka mɛn ta o bɛ dɔgɔya dɔɔni dɔɔni a dɔw la i b'a sɔrɔ mankan misɛnnin o bɛ se ka caya tulo kɔrɔ i bɛ mankan mɛn tulo kɔrɔ i b'a fɔ fɛn ɲɛnama de bɛ tulo kɔnɔna na nka i tɛ fɛn ye i yɛrɛ bɛ fan bɛɛ lajɛ i t'a dɔn mankan min ka bɔ i b'a sɔrɔ mankan min ka bɔ tulo kɔnɔna na a caman na a bɛ kɛ tulo kelen de fana na a tɛ kɛ tulo fila la a bɛ kɛ tulo kelen de la tagalen ɲɛfɛ a dɔw la tulo mankan bɔ yɛrɛ o bɛ se ka tunu fo ka tulo yɛrɛ girin donc ale fana a bɛ sɔrɔ oreille interne problème olu bɛ se k'o kɛ n'o ye tulo soju ye donc ni bana b'o la ni fɛn y'o sɔrɔ o fana bɛ se ka na ni ka fara ɲanamini kan donc ninnu o bɛ se ka na n'o ye maintenant a sabanan o fana ye dɔwɛrɛ i k'o dɔn kosɛbɛ ale nafa ka bon n'a ma wele la néphrite vestibulaire donc ale ɲanamini ale kuntagala o de ka jan kosɛbɛ n'ale ye adamaden sɔrɔ a dɔw la ɲanamini bɛ se ka wagati jan sɔrɔ a bɛ se ka heure caman kɛ walima ka tile caman kɛ ɲanamini bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma dabila nka ale a bɛ se ka bali ka girin ka na a bɛ se ka bali ka girin ka na ale tɛna dɔn a bɛ se ka bali ka girin ka na a bɛ se ka na ni funu ye nerf minnu bɛ tulo yɔrɔ la kɔnɔna na a bɛ se k'olu funu donc n'o kɛra a bɛ se ka na ni degun ye tulo la nka ale fana bɛ sɔrɔ banakisɛ wɛrɛ bɛ se ka fara a kan walima a bɛ se ka sɔrɔ banakisɛw fɛ n'an wele virusiw ani fana taamasiyɛnw ɲɛ minnu fɔ kunkolodimiw fɔnɔ negew olu bɛɛ bɛ se ka fara ɲanamini kan ale fana na nka n ye min fɔ ko min n'o fara kan n'o ye bonisi ye n'o ye naaninan ye o ye i ka dɔn k'a fɔ ko ɲanamini fana bɛ se ka denmisɛnnin fana sɔrɔ awɔ a bɛ se ka denmisɛnnin fana sɔrɔ n'a ye denmisɛnnin fana sɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba la cogo i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fana i b'a ye k'a fɔ a b'a fɔ kuma bɛɛ k'ale bɛ yɔrɔ bɛ munumunu ale ɲɛkɔrɔ walima ale kunkolo wala fɔnɔ negew b'a minɛ walima fɛnw bɛ kɛ fila fila ɲɛkɔrɔ walima ale bɛ talon donc ninnu ye fɛn ye i k'i hakili to a la kosɛbɛ nka ni ɲanamini bɛ mɔgɔ min na walasa i ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ ɲanamini juguman don walima ɲanamini fitinin don i ka dɔn k'a fɔ ni ɲanamini bɛ ka kɛ kunkolodimiw faralen don a kan farikalaw faralen don a kan fɔnɔ negew fɔnɔw olu bɛ ka fara a kan donc tulo mankan bɔ tulo bɛ ka girinni daminɛ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i kana to so i ka taa docteur mun ka baara bɛnnen ma ORL i ka t'olu lajɛ walima i ka taa docteur wɛrɛ n'o neurologue a ka lajɛ n'a sɔrɔ ni min don o nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la kɔlɔlɔw bɛ se k'i sɔrɔ kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se k'i bali i ka diɲɛlatigɛ baaraw yɛrɛ la ko caman bɛ yen nɔ a ka di i k'o kɛ a bɛ se k'i dɛsɛ o bɛɛ lajɛlen na bololabaaraw fɛn o fɛn n'a ka di i k'a kɛ hali sɛbɛnni gansan a bɛ se k'i dɛsɛ o bɛɛ lajɛlen na n'a ma furakɛ n'a sɔrɔ a bɛ kɔnɔna de la ko a bɛ tulo kɔnɔna na ne ma furakɛ a dɔw la a bɛ se ka na ni tulo girinni ye i k'i hakili to o la kosɛbɛ n'a sɔrɔ a bɛ kunkolo yɔrɔ de la n'an b'a wele d'origine centrale n'a sɔrɔ a bɛ yen nɔ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔbaw ye walima ni fɛn wɛrɛ don k'a gulonnen don bana dɔ de la n'a ma furakɛ a b'o bana tɔ bɛ se ka juguya donc a kɛra cogo o cogo a bɛ se ka degun o kama i kana to so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la nka i ka dɔn k'a fɔ ɲanamini suguya minnu bɛ yen nɔ komi n y'a fɔ suguyaw ka ca maintenant suguya baba minnu bɛ yen nɔ n'o ye fo vertige i y'o dɔn maintenant périphérique mun ye donc tulo kɔnɔna fɛ y'olu fana dɔn ani centrale ninnu donc o bɛɛ dɔnnen kɔfɛ an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kisi ɲanamini ma o fɛnw ka ca kosɛbɛ nka a ka gɛlɛn n'a fɔla se ka kisi ɲanamini ma pewu ka d'a kan n y'a fɔ ɲanamini sugu ka ca ɲanamini minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko o bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ kɛwalew fɛ i b'a fɔ n bɔra ka minnu fɔ gulɔw sigarɛtiw dɔrɔguw donc olu bɛ se ka ɲɛnabɔ kunbɛli bɛ se ka kɛ olu la walima ɲanamini min bɛ sɔrɔ ni tension bana mɔgɔ min na i ka tension fura ta o bɛ se k'i kisi o ma walima jabɛti mɔgɔ na i ka jabɛti fura ta walasa i bɛ se ka kisi sukaro dɔgɔyalima joli la ani fana walima ɲanamini min gulonnen don sɛgɛba la i bɛ se ka i reposer i ka lafiya walasa olu bɛ se ka nɔgɔ olu bɛ se ka kunbɛn basi foyi t'o la nka ɲanamini minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ o gulonnen don tulo kɔnɔna na walima kunkolo sɛmɛ na olu kunbɛliw ka gɛlɛn kosɛbɛ
olu kun bɛ olu ka gɛlɛn kosɛbɛ fo n'a kɛra i k'i hakili to i farisogo la kosɛbɛ nka sinon olu a dɔw bɛ se k'i sɔrɔ hali yɛrɛ tɛ se ka bɔ a kalama ka d'a kan dɔw bɛ se ka sɔrɔ hali malformation fɛ dilancogo fɛ walima a dɔw bɛ se ka sɔrɔ fɛn dɔw yɛrɛ fɛ hali i yɛrɛ t'a dɔn a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ donc o la o kunbɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ o de kosɔn dɔw b'a fɔ k'a ka gɛlɛn i ka ɲɛnamini kunbɛn nka ni ɲɛnamini fana bɛ yen nɔ k'a fɔ ko joli fanfɛla de don ko joliko dɛsɛ nin don donc n'i bɛ dumunifɛnw dun ka yiridenw dun ka ɲa a ka gɛlɛn k'a fɔ joliko dɛsɛ nin k'i minɛ donc i bɛ se k'olu fɛn damadɔ kɛ walasa k'i kisi a ma n'a ye mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko ɲɛnamini ko b'e la ko kuma bɛɛ k'i bɛ ɲɛnamini kɛcogo de b'a la i b'a kɛ cogo min na n bɛna a ɲɛfɔ ye n'a sɔrɔ ɲɛnamini ye sɔrɔ n'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na k'a fɔ ko sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ walima k'i jɔlen don walima k'i yɛrɛ bɛ yɔrɔ la ko daliyɔrɔ bɛ yen nɔ a kɛra sugu ye i bɛ se ka min kɛ n bɛn'o ɲɛfɔ ye a fɔlɔ n'i y'a ye k'a fɔ ɲɛnamini balila k'i minɛ walima ɲɛnamini bɛ ka k'i la i b'i sigi yɔrɔ la yɔrɔ min fɛrɛlen don hali n'a kɛra chaise dɔ ye walima kurun dɔ i k'i sigi kɔni walima gilan sanfɛla don i k'i sigi n'i y'i sigi i b'i kunkolo bila ka taa kɛrɛ kelen fɛ yɔrɔ min i bɛ ka ɲɛnamini ka taa fan min fɛ i b'i kunkolo bila ka taa o fan fɛ n'a sɔrɔ i bɛ ka ɲɛnamini tantɔn cogoya la ka taa kini yan fan fɛ donc i b'i kunkolo bila kini yan fan fɛ i b'a fɔ kunkolo filɛ cogo min na n'i y'i kunkolo bila yen fan fɛ i b'i tɛgɛ i b'a fɔ tɛgɛ filɛ cogo min na a bɛ kɛ i b'a fɔ ka téléphone lajɛ wala 45 degré wala degré 45 i bɛ i kunkolo to o cogoya la fo ka se miniti damadɔ ma ɲɛnamini a bɛ dabila o bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ fana filanan min n'i bɛ se k'o kɛ i bɛ se k'i sigi dilan kan wala i sigilen dilan kan n filɛ ka min fɔ i bɛ se k'o kɛ o t'a bannen fana filanan ye i b'i da n'i y'i da i b'i da kɛrɛ kan walima i bɛ se k'i da k'i jan wala fɔlɔ i bɛ se k'i da k'i jan donc n'i y'i da k'i jan i bɛ kunkolonan don kunkolo kɔrɔ n'i ye kunkolonan don kunkolo kɔrɔ i bɛ kunkolo kɔrɔ ta dɔɔni wala kunkolonan don kunkolo kɔrɔ kunkolo bɛ kɔrɔ ta dɔɔni wala ka kɛ i b'a fɔ tantɔ n'i dalen don maa dɔ bɛ k'a faamuya wala kunkolo bɛ kɔrɔ ta 30 degré degré 30 kunkolo bɛ kɔrɔ ta o cogoya la voilà n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fana k'a fɔ i tɛ se ka da kɔ fana kan k'o b'i degun i bɛ se k'i da kɛrɛ kan wala kinifɛ kɛrɛ kan n'a sɔrɔ i bɛ ka taa ɲɛnamini ka taa fan fɛ ɲɛnamini fanga ka bon côté min fan min fɛ i bɛ se k'i da o kɛrɛ kan kinifɛ kɛrɛ walima numanfɛ kɛrɛ n'i da o kan i bɛ kunkolonan don kunkolo kɔrɔ ka na kamankun yɔrɔ la wala degré 30 ɲɔgɔn na wala i bɛ to o cogoya la ka se miniti damadɔ ma wala donc a caman na miniti 2 ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ ɲɛnamini bɛ dɔgɔya dɔɔni fo ka taa fɔ a banna nin fɛn ye n'i y'ale to a la a bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ maa dɔ ye kunnafoniya caman sɔrɔ ɲɛnamini kan o kama ni ɲɛnamini ye sɔrɔ e ka taa dɔgɔtɔrɔso la n'i ye ninnu kɛ ni nin na a bɛ tɛmɛ mais n'a ma tɛmɛ o bɛɛ la kana sigi so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ kun min y'a to ɲɛnamini ye sɔrɔ donc walasa o bɛ se ka dɔn fura ɲuman bɛ d'e ma a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nka i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamini n'i minɛ cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ bana don a bɛ se ka furakɛ a bɛ nɔgɔya fana donc n'a sɔrɔ nin video diyara i ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa kunnafoniya ɲuman k'o d'e ma kɛnɛya kan o la i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ